An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan minnu dɔgɔkun an bɛ don semaine kɔnɔ kibaruba minnu kɛra ani maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma an n'olu bɛ na ka baro kɛ walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera kunnafoni dina min ma ale tɛ mɔgɔ dogolen an ka plateau kan an ka wele bɛ s'a ma kuma bɛɛ ale tɔgɔ ye Sidi Kɔnta an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Bubakari Kɔlɔn n b'i fo ka foli di aw filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an bɛna baro min kɛ thème min bɛ yen nɔ bi an bɛ hakilina de di a kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an bɛ min fɛnɛ fɔ ko de ye tiɲɛ ye ayiwa bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ de kan donc an hakilina ye min ye thème ninnu kan an bɛna ka na o de fɔ an ka foli b'i ye i ka weleli la an ka foli b'i yɛrɛ donc bi dɔgɔkun kibaru la kunnafoni damadamani minnu b'an bolo k'a lase an y'a ye ka se semaine laban na tile fila in na plus précisément jeudi an ka kunnafoni bɔlɔlɔw kan an y'a ye k'a fɔ gouvernement n'o y'an ka transition fanka ye a ye maa minnu kun ka liberté maa minnu tun bɛ détention na n'o ye leader politiques ye ka sababu kɛ wagati min na activité politique suspendra maa minnu minɛna ka dankaru ka liberté la ni ka dankaru ka mouvement na k'olu bilala fɔlɔ u bilalen kɔfɛ o ni gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga u n'a kun ka ɲɔgɔn ye fo ka se mɔgɔ wɛrɛ ma o bɔlen kɔfɛ an ka jamana ani an kɛrɛfɛ jamana saba fo ka taa se 4 ma olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in taara ka ye u ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ walasa ka se kunnafoni di ani kunnafoni dilaw yɛrɛ u bɛ se ka sariya minnu ta olu kama an da bɛna don dɔgɔkun kibaru bakuruba de la nin semaine kɔnɔ minnu kɛra ni temps y'an permettre fana an y'a jateminɛ k'a fɔ semaine tɛmɛlen Ocleide n'ale sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli kama ale y'a ka rapport annuel ale y'o présenté an ka jamana ɲɛmɔgɔ la n'ale ye colonel excusez général Assimi Goïta n'ale y'o ye donc an bɛna an da don ni kibaru bakuruba minnu kɛra semaine kɔnɔ donc Sidi n'an y'a jateminɛ k'a fɔ jeudi ka se bi la maa minnu kun minɛlen don n'a bɛ fɔ olu ma leader politique plus précisément 11 leaders politiques n'o ye politique ɲɛmaa fo ka taa se politique jɛkulu kɔnɔ maa minnu bɛ kuma olu ma 17 olu minnu kun minɛlen don a yirala k'a fɔ 11 a yirala k'a fɔ u ka liberté u bilala fo ni gouvernement ɲɛmɔgɔ kun ka ɲɔgɔn ye e bɛ faamuyali jumɛn kɛ ninnu ka bilali la yanni an da ka se u minɛ kun ma fɔlɔ. Ayiwa n b'i fɔ kosɛbɛ i ka o ɲininkali la n bɛ min commencer k'a daminɛ yɔrɔ min na n b'a fɔ ko nin ye falen nafa nin y'o dɔ lajɛ ye quoi parce que mɔgɔ dɔ bɔra yen nɔ ni o ye marabaga dɔ ye donc marabaga wɛrɛ nana donc avant ta nin ko in kɔnɔna na donc a bɛ nin kura di parce que a b'a to maa min bɛ na ale bɛ leçon de tirer maa min tɛmɛna ne ɲɛ a kun ye mun ni mun de kɛ fili jumɛn y'a sɔrɔ ka baara kɔnɔ mun de ye baara in gɛlɛya a bolo ale bɛ o leçon tirer pour que o binna dingɛ min kɔnɔ ale fɛnɛ kana se ka bin o dingɛ kɔnɔ hakili la général de division Abdoulaye Mayiga ale nalen a ye o leçon de tirer parce que a ye k'a fɔ maa min kun bɛ ale ɲɛ ka kɔrɔ baara kun gɛlɛyara kosɛbɛ ale ni politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ale ka faamuya kun ye jumɛn ye ale yɛrɛ ko ten ko les forces de changement ale bolo mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu ye force de changement ye donc ni ko dɔw ye force de changement ça veut dire que dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye force wɛrɛ ye donc fo kuma kun nana gɛlɛya a kɛra fasoden ɲuman fasoden jugu donc terme caman kun kɛra a kɛra sababu ye mara kun gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ fo ka na laban ale yɛrɛ tilala ka bila kɛrɛda fɛ a ka mara yɛrɛ kɔnɔ ça veut dire que ale yɛrɛ kun tilala ka tunu a ka mara cogoya la donc maa min bɛ kɛrɛda fɛ ni e ye o ye ni e nana donc n'i tɛ fɛ ka bin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ donc e bɛ na ni système kura ye raison pour laquelle depuis président yɛrɛ ye sira min di a ma ni o ye lettre de cadrage ye axe 8 ɲɔgɔnna b'a kɔnɔ donc apaisement kun fɔra ko ka na ni apaisement ye sur le plan politique n'a fɔra ko apaisement parce que gɛlɛya de kun bɛ sur le plan politique parce que hakilina mun taara k'a fɔ ko politique mɔgɔw de kun ye jamana ci k'u dabɔ an ka fanga la dɔw kana magɛrɛ fanga yɛrɛ la dɔw kun mangoyara kosɛbɛ ni maa min yɛrɛ kun kuma b'a fɔ non an t'aw lamɛn bilen aw de ye jamana ci donc o gɛlɛya de kun bɛ yen nɔ fo k'a gɛlɛya bamanan de kuma dɔ fɔ ko n'i tɛ se ka boli ka maa min to n'i ye boli fura sɔrɔ i bɛ dɔ d'a fɛnɛ tigi ma. I bɛ dɔ d'a fana ma. bon je crois que hakili la u y'o taabolo de ta sisan u y'a ye k'a fɔ an tɛ se ka taga politique mɔgɔ ninnu to n'an taara k'u to
baara bɛna gɛlɛya an bolo kosɛbɛ an ka mara bɛna gɛlɛya an bolo kosɛbɛ o de la président yɛrɛ ko ka na ni apaisement ye général de division Abdoulaye Maiga a fana ye o sira de ta ka na ni apaisement ye o tun y'a sɔrɔ wulikajɔw fana tun bɛ sen na k'an ka premier ministre kɔrɔ dɔ fɛ ni o ye Ousmane Isufi Maiga ye cogo min na mɔgɔ ninnu o bɛ se ka bila parce que n'a ko an ka sigi ça veut dire que i ko an ka kɛlɛ mais mɔgɔ kɛgun ale bɛ a kɛcogo bɛɛ la kɛlɛ kɔnɔna na ko kɛlɛ man jugu mais tɔnkɔnɔ kuma o de ka jugu kɛlɛ la mɔgɔ mɔgɔ ka kɛgun ale b'a ɲini tɔnkɔnɔ kuma ale ka n'o fɔ parce que ni kɛlɛ banna tɔnkɔnɔ kuma o tɛ ban sini ka kuma tɛ ban voilà filanan ye jumɛn ye mɔgɔ faamuyali ale bɛ kɛlɛ yɛrɛ éviter parce que ale b'a bila a kun na n'aw kɛlɛla cogo cogo kɛlɛ kɔ ye diya de bon kɛlɛ kɔnɔna na a ye minnu kɛ ɲɔgɔn na dun bamananw b'a fɔ ten ko ou bien tubabu yɛrɛ b'a fɔ ten on peut pardonner mais on ne peut pas oublier a ye minnu kɛ ɲɔgɔn na est ce que a bɛna ɲinɛ o kɔ o de la mɔgɔ faamuyali yɛrɛ bɛ kɛlɛ yɛrɛ éviter bon c'est vrai ni kɔni kɛra an b'a fɔ ko a kɛra ji bɔnnen mais u ye sira min ta sisan nin an bɛ se k'a fɔ ko o ye tare parce que a bɛna nin basigi ye jamana kɔnɔ an fo ka n'a ye an y'a ye k'a fɔ taamasiraw kɔfɛ u nana ka na u labila o kɛra jeudi don tɛmɛnen donc an b'a fɔ ko o ye message ɲuman de ye parce que a bɛna ni mɔgɔw madali ye pour que maintenant an k'an ɲɛsin jamana baara ma an kun bɛ proverbe dɔw fɔ diviser pour mieux régner an kan ka bɔ o kɔnɔ ten sira parce que n'i ye division kɛ pour mieux régner a bɛna e ka mara yɛrɛ de gɛlɛya i bolo an ka taa ni proverbe min ye l'union fait la force mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔ misiri kɔnɔ donc ni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ se ka baara facilement donc ne ye o ko ye ten cogo la de ne y'a ye u y'o sira de ta sisan donc o de nana ni apaisement kuma in ye o de nana ni ninnu fɛnɛ bilali ye sinon o tun ye liberté provisoire demandé fo siɲɛ 2 a ma da u ma mais nin laban in na an y'a ye kɔni nin kɛra sababa ye donc an bɛ se k'a fɔ ko tare fɔlɔ mais nin bilali nin bɛ jate liberté provisoire de fɛ ou bien nin bɛ jate acquittement de fɛ nin bɛ se ka terme jumɛn yɛrɛ utiliser n'u fɛ nin ko in yɛrɛ la bon an ye min faamuya kuma in na o ye min fɔ donc liberté conditionnelle de dira o ma parce que kiiri baara de don parce que ko kun la kiiri ka baara kan i b'a dɔn jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ten ko pouvoirs bɔlen don ɲɔgɔn na il y a séparation des pouvoirs pouvoir exécutif b'a d'a ma o ye kelen pouvoir législatif b'a d'a ma pouvoir judiciaire bɛ a d'a ma donc ni fɛn min bilala kiiri ka bolo kan donc fanga marabagaw t'u da don olu la o b'a to kiiri kan parce que kiiri ka indépendance bɛ a bolo c'est vrai liberté provisoire bɛ se ka d'i ma fɔlɔ ka taa kɛnɛma yanni ka kiiri dɔn cɛ mais o tɛ kiiri kɛli bali o tɛ dossier poursuivre bali dossier bɛ se ka poursuivre ka taa fɔ kiiri yɛrɛ k'a fɔ don min na bon un jugement fɔlɔ kɛra an kɔni an y'a ye vraiment min kun bisigiyalen don aw nɔ t'a la donc o bɛ se ka fɔ o yɔrɔ la ko kiiri datugura ye mais tant que ni o fɛnɛ ma kɛ an t'a bila an kɔnɔ kiiri datugura parce que don dɔ la a bɛ se ka wuli kura ye tuguni donc an b'a o de faamuya donc kiiri kɔni olu bɛ continuer n'u ka baara ye k'u to kɛnɛma maintenant n'a nana se niveau min na n'u yɛrɛ y'a ye ko o jo t'a la o y'a sɔrɔ kiiri kɛla o b'a jugement kɛ u b'a fɔ bon dossier in an y'a ye o acquittera o ye kuma bannen ye pewu wuli kuma cogo t'o la bilen basi t'a la i da siriki ɲɛmɔgɔw ye n'o ye politiki kɔnɔna na mɔgɔ cɛsirilenw ye ninnu bilali bɛ se ka na kɛ apaisement ye apaisement n'an b'a fɔ ma ka mɔgɔw dusukun da ani an bɛ se ka taa sira kelen fɛ cogo min na mais o bilalen kɔfɛ an y'a ye acte fɔlɔ min kɛra o ye peut-être a rencontre dɔ de o ye ministre Youssouf Maïga min yɛrɛ ye rôle ba joué médiation na walasa o bɛ se division ye Abdoulaye Maïga kun kan ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye minnu kɛra o rencontre minnu kɛra tile fila in na est-ce que information filtrée la ou bien information annoncée kɛr'o la parti fila ninnu yɛrɛ fɛ bon ma kunnafoniya ba sɔrɔ olu la fɛn minnu fɔra parce que n ye misaliya min yɛrɛ tɛ ministre fɛnɛ kun a kun ye parti politique rencontré o fɛnɛ kɛra o jeudi don kelen mais a y'a fɔ ko mɔgɔw kana na conclusion tirer u yɛrɛ ye ou bien k'a essayer ka fɛn in qualifier cogo dɔ la a kɔni kun y'o fɔ parti politique mɔgɔ ye c'est à dire an bɛ situation min na an bɛ k'a ɲini k'a calmer de donc n'an bɛnna o kan ko koto ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la donc u b'a ɲini ka koto ɲɔgɔn ta la ka bɛn ko kelen ma an b'a dɔn k'a fɔ ko Ousmane Yusufi fɛnɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo a b'a permettre a ka nin kɛ parce que an hakili b'a la dialogue intermalien ale de kun taara k'a bila o kunna dialogue intermalien kɔfɛ a fɔra ko ka commission dɔ bila en place tuguni minnu bɛna kuma charte de la paix kan donc ale ko pour que ale ka baara ka nɔgɔya ale bolo an bɛ ka bɛn de kuma fɔ an bɛ ka kelenya de kuma fɔ bɛn ni kelenya kuma tɛ se ka fɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw minɛlen don ko parce que k'u ye waleya dɔ kɛ parti politique sigikun de ka fanga ɲini ka fanga mara fanga ɲini ni fanga marali tɛ taa réunion kɔ c'est vrai o kun ye k'a fɔ ko ka réunion ninnu ko ka olu dabila mais hali ni olu dabilala c'est vrai u m'a kɛ publiquement u taara kɛ domicile dɔ de kɔnɔ dɔ ka sɔgɔnɔna la parce que n'i taara kiiri ka kuma kɔ o fɛnɛ bolo kumaw ka ca kosɛbɛ est ce que domicile parce que constitution yɛrɛ b'a fɔ ten le domicile est privé ma se ka mɔgɔ ta don mɔgɔ ka so kɔnɔ cogo dɔ la k'a fɔ hali ni sariya tɛ se ka o kɛ
il faut un mandat de perquisition. Donc on a est-ce que dans Kamboul beta kalaje Kamboul besa sama kalaje est-ce que Johnny Jalaki abana ka jume anti ko fofolo donc raison pour laquelle ko angani ko yere be apaiser pour que aller ka baraka no ga aller bolo no charte de la paix mi kuma fora ben kelenya ñogon kan ben o ga sabati malon ñogon che o tse ka ta parce que jolte suma nyenga et tse ga domine ko bla berela ka fa ko ka mo ko akla kana tondo kana parce que nyama de bla na ka bla berela ko ka tondo kana ke no ka si ko ka kuma abe gela ibulu ba ni chogo bela ou se ya fanga nyagami chogo mena ukoni uboke donc pourquoi ko éviter mieux vaut aka ben kelenga aka kunglina kelengira nyogona barabsa ke nyogon chogo mena aka o barake akilla ubuka tano siradi bashitala e ka woro la saye fenke ka fo ko joli ti se ka suma nenka mais aya ye depuis question d'amna ya ira ka fo fanga yeleman do fana avantage do ni ou be a impact do ni fanga mi yeleman na sanu gouvernement chef mais na ya jate mi ka fo nunu me mi wakati mina certes asoro Dr Sugal ko kala maiga de tume premier ministériel nyamokola mais président a changé et puis encore pratiquement Choguel ni ministre de demande de Willa on peut dire changement qui era tête là mais idéologie de va continuer toujours est-ce que à le 600 et politique nyamo no monsieur ku yera ye transition en bara okono amba bisi ka fo ko u yera ye akono parce que o misala fola e jume parti politique welele jeudi do hakilla o bela jeli sera kene kay parti u be ko représenter le no o ye misala a fola e parce que an ku yaye bon mamun blala lu yere masi mais wa tondo sira yeno donc o ye misala fola e ka yera ka fo ko ne ko parce que a be kara dongelen la olu kumbe berla domina jeudi no kuma ngabla jeudi dongelen na a rencontre fene kara jeudi donc nga gelen ka fo ko ye kene kay ça c'était clair parce que wa suru ma ka ko ma bam sena folo mais ni tableau nyuma de mi se ka fo ko parti politique be no da so dado jamana kumala asa ko ngai eji ku yu wele yani blalinche o ko utara eji ka kala me o maso ngai réunion participer o ko olu tese ka foi fo folo tanga olu ka mamu na lendo no ma bla o yo o réunion boy ko tin ko kelera et donc nous c'est na cette fois-ci anya ye wera ka kumala bebe ka kuma ni basigi et puis au bout même fois ça faire le moment c'est blanc en place pour am ça kalata jelena o kuma na oka faut ta se wera ka mustaka koma o ba ira ka fo ko vraiment akilna o ga kuma se ka nyogon soro sisa i bora ka kuma mi fo ne c'est vrai nyamana mara nyamo ko wala parce que ali sisa nga conscient na fora ko nyamo de be politique bira na politique ira donc gouvernement ne be politique kondi oui mais donc ni fin kera ka gouvernement mi toy et de ka avantage do ou ben ni jalaki do e de ka jalaki fenedo atsika bola de fait que ni ko kera ka premier ministre mi toy ana gouvernement mi toy wajibi atsika bo oluku ala so président ma fali parce que avait fo parti fin folo kala jumé parti politique ko activité suspendant wati kono ka premier ministre toy premier ministre mere parti politique do nyemo ko o kera éclair là et ma fin fo ala en tant que président d'un parti politique oui en tant que homme politique fin folay 30 ans voilà fin folay avec mes conséquences ta flana e jumé et parti politique nyemo menena ko do kasola parce que ko ka fo ko u yera réunion doke donc réunion mi mena biskido ka fo na dasigi e dangari do anga jamana tabolo la o kara ke fene to yentugoni en tant que homme politique plus de combien d'années de côté 50 ans de lutte politique à lebo ola donc ni ma fin fo o fenena donc akara tugo atuna saka bo eku alla so président donc o misala fene mi etugoni premier ministre mi actuellement ale fene jago a dema jalabi da ale de fene kuntugoni parce que o saraka bla ale de clé là donc ale de be atoko jimatoro donc akara mi clé là wajibi ebe atoko ju soro alla soro e notala parce que nan ko alla nga sika lu ke peut-être absaka ke absaka inotala mais itsaka fa inotala parce que ebe akara ke tuyi il m'a fait refo ali dobe no parti do tira c'est massi misala oui c'est massi parti o ka récépissé minena ala o kele ali association do tira parce que ali premier ministre mais sam ça fo moi tableau yelema parce que pourquoi folo an bay na ko bora do conseil ministre an ngera kati chaque conseil des ministres ni ma me association do ko o ka tira ka ba parti politique do tira ayam kumola c'est massi kumola et observatoire donc docteur Sango Karton o kumola donc ngera pratique chaque mercredi donc momi kuma ke we ale keleni we able me keleni donc ale parce que wale ka yamara de konana donc ak mame ko ay outil mais cette fois-ci donc nan na fene ko ubora ale fene ka dema dala do abe dale dema
voilà baasi t'a la donc mais hali sisan n'an ko k'an bɛ to nin thème kɔnɔna na i b'a fɔ ninnu ka bilali m'olu kɛra fo ka taa se réunion ni fɛnw ma sisan marche jumɛn de bɛ gouvernement transition yɛrɛ bolo en terme politique walasa u ni politique mɔgɔ ninnu bɛ se ka don kulu kelen kɔnɔ parce que an ɲɛ b'a la politique mɔgɔ ninnu ka revendication ye kelen de élection ko date ka fɔ an ka taa élection organiser la parce que transition dirila assez transition min tun fɔra a wagati caman kɛra la hali n'o y'a sɔrɔ dialogue wagati a fɔra ko dɔ bi d'a ma ka se fo san 5 la dɔw yɛrɛ ko mandat kelen ka d'a ma an y'a ye ka fɔ san 4 bɛrɛ t'o jɛ anw ka mandat ye 5 ye bɛrɛ t'o jɛ o la date fɛn fɛn kun fɔra an y'a ye a repousser la mais an ɲɛ b'a la politique mɔgɔ ninnu olu ka revendication ye kelen de date ka fɔ élection la a ka to politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka fanga ɲini ka fanga mara ni ko jamana mara ye fɛɛrɛw de donc ni ko fɛɛrɛ o ye politique de an yɛrɛ bɛɛ bɛnn'o kan hali an bɔra ka constitution kura min voté 2023 n'a promulguera o de b'o kɔnɔ ko parti bɛ créer de ka fanga de ɲini ka fanga mara kun ye jumɛn ye ka se ka jamanadenw servi wa ko ɲini yɔrɔ cogo foyi tɛ fanga la kalata kɔ tacogo foyi yɛrɛ tɛ fanga la kalata kɔ donc ni ye tacogo wɛrɛ kɛ min tɛ kalata sira ye donc o ye wele ko i bɛ jamana contre i bɛ sariyaw contre voilà ça c'est à l'encontre des textes ça c'est clair bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn o kan fɔlɔ hali minnu bɛ yen sisan o b'o dɔn o la n'i y'a fɔ ko transition a bɛ fɔ ko transition ye période exceptionnelle di parce que o t'a kɛ cogo ye o tɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ o tɛ don constitution kɔnɔ mun bɛ don constitution kɔnɔ président de bɛ sigi c'est le président de la république a tɛ fɔ président de la transition o ye kelen et nacogo min bɛ président fɛnɛ na o fɛnɛ fɔlen don donc kalata kuma o tɛ se ka bali o e sigikun de ye fɛn min kama ye o ye ka objectif de ye o ni e ɲinana o kɔ o ɲinana i ka sigikun t'i la quoi ni parti politique m'o kuma fɔ sigikun tɛ parti politique la parce que parti sigikun de ye o de ye ɲɛ b'o de la transition dun fana ta ka date kɛrɛnkɛrɛnlen f'u la toujours a bɛ programme kɔnɔ mais n'a wagati sera a bɛ bɔ a ma o kun ye fɔlɔ yɛrɛ sisan yɛrɛ wagati tɛ fɔ a la est-ce que olu n'olu bɛna se ka jɛ mɔgɔw ko ten ko c'est très difficile lorsque des visions ne vont pas dans la même direction k'u ka ɲɔgɔn suivi n'a fɔra aw ka yeta labanw tɛ kelen ye k'aw ka bɛn kelen ma est-ce que la a bɛn laban a tɛna laban bon an bɛna min fɔ u ka laban an ne bɛ fɛ ka min ye kɔni u ka yetaw ye kelen ye a bɛ waati min na ko sisan parce que gouvernement kura sigilen n'i y'a ye axe minnu fɔra a la élection kuma b'a la o mais toujours o kuma bɛ ka fɔ voilà donc élection kuma b'a la parce que toujours o kuma bɛ ka fɔ voilà mais o kɔrɔ maintenant depuis 2019 o kuma bɛ ka fɔ voilà mais o kɔrɔ u bɛna ɲɔgɔn ye de sisan élection bɛna kɛ cogo di parce que an y'o de fɛnɛ fɔ ko élection an ka taa élection la an ka élection o fɛnɛ tɛ o min yɛrɛ da ka di olu yɛrɛ la élection ka kɛ élection jɛlen ye élection ka kɛ a kana kɛ mankan ka wuli élection kɔfɛ o de b'olu yɛrɛ arrangé o a b'a to maa min nana fanga la i bɛ se k'i ka mara kɛ k'a sɔrɔ basigi kɔnɔna na gɛlɛya ba ma don a la Keita ale ka 2016 a nalen na premier mandat kɔnɔna gɛlɛya caman ma don a la parce que a nana cogo min yɛrɛ la ni suffrage min yɛrɛ dira a ma donc a y'a to fɛn légitimité dɔ tun b'a bolo ka se ka fɛn kɛ jamana mara donc peut-être o base solide mais an ɲɛ b'a la politique ɲɛmɔgɔ caman ɲɛ t'o la sisan bɛɛ ɲɛ bɛ min na élection parce que i yɛrɛ y'a fɔ transition ye période d'exception de incertitude fana de don ni min kɛra ka politique ɲɛmɔgɔ ninnu minɛ tan k'u ka liberté b'u bolo ni nin kɛra ka sɔrɔ politique ɲɛmɔgɔ dɔ de tun bɛ fanga la n kan tɛ gouvernement fanga ma n kan bɛ président yɛrɛ ma est-ce que a tun bɛ se ka kɛ yɛrɛ bon échange ninnu de bɛna se ka permettre k'olu définir quoi par exemple u filɛ ka échange fɔlɔ min kɛ nin o tun tɛ président contact ya mais n'u continuer u ko ten k'u bɛna continuer ka échange kɛ donc à travers les échanges a bɛna dɔn maintenant an bɛna waati joli di an yɛrɛ ma ka se ka labɛnw kɛ parce que an bɛ labɛnw de sira kan pour ka taa élection na o misaliya surun ye jumɛn hali minnu bɛ fanga la bi u y'o de fɔ u bɛ labɛnw de la o misaliya surun min réforme dɔw tun kan ka bila en place pour que an bɛ se ka kalata jɛlen sɔrɔ o dɔ ye an ye constitution kura sɔrɔ o bilala en place o dɔ ye loi électorale ye loi électorale bilala en place o dɔ ye cakɛda min nana kalata yɛrɛ labɛn ni o ye RG ye o bilala en place o dɔ fana ye ka se ka découpage kɛ parce que région kuraw kan ka créer k'o don ba la o baaraw fana bɛ sen na donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ nin bɛɛ ye sira ye an kan ka olu siraw de labɔ fɔlɔ sani an ka te kalata ma donc n'u bɛ k'o baaraw kɛ an bɛ se ka foli d'u ma o la et waati min na fɛnɛ ni a fɔra ko ka kalataw bɔ a ma kumakan saba de fɔra fɔlɔ ye jumɛn ye an ka donnaw bɛ yen k'olu kun talen don en otage je crois que bɛɛ ye o ye u yɛrɛ ye technicien wele ko technicien sera k'an ka donnaw récupérer donc o b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ de b'u bolo sisan an bɛ fɛ ka taa kalata la o ni technicien ye donnaw récupérer filanan ye jumɛn ye ko an bɛ a kɔnɔ constitution kura min kɛra parce que o tun ye loi électorale fɔlɔ de ta avant la constitution donc kɔsen bilala ɲɛsen ye donc constitution fɔlɔ de tun kan ka ta ka sɔrɔ ka loi ta donc de fait que loi tun tara avant la constitution o ko sisan constitution talen
o bɛna fɛɛrɛ kɛ sisan ka loi in réviser donc pour que ka labɛn ni constitution ye. Je crois que o baaraw fɛnɛ bilala ka ban CNT ka ɲɛkɔrɔ. Sabanan ye jumɛn ye liste électorale révision parce que a kun fɔra depuis fɔlɔ an bɛ liste électorale min na nin n'a ma lajɛ ka ɲɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ni kalata kɛra a bɛ kɛ mankan ye. Je crois que o baaraw bɛ kɛ san o san k'a daminɛ mois de octobre novembre décembre san kalo saba la donc actuellement a bɛ sen na donc ni olu baaraw bɛɛ sigira sen kan an bɛ sɔrɔ k'an labɛn mun ni parti bɛ fara ɲɔgɔn kan kan joli kan ka kɛ san parce que a fɔra ko léger report hali ni léger report date ma fɔ mais hakili la n'u ye ɲɔgɔn ye u bɛna bɛn date kan u bɛ bɛnkan de don parce que fanga yɛrɛ ye bɛnkan de n'aw bɛnna min kan sisan donc an bɛ a kɛ cogo di ni parti ye ɲɔgɔn ye je crois que parti bɛna insister o de kan donc ils seront obligés u fana ka date dɔ fɔ parti ye o parce que an tɛna to nin kɔnɔ olu yɛrɛ b'a dɔn an ka to nin kɔnɔ a dama ni mɔgɔ si la n'an bɔra nin de kɔnɔ a b'a to jamanaw an bɛ se ka parce que n'i bɛ transition kɔnɔ gɛlɛyaw caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ ni diɲɛmɔgɔ bɛ gɛlɛya ta ka i sɛgɛrɛ parce que o ye diɲɛ yɛrɛ principe ye pour que mɔgɔ kana na sira wɛrɛ fɛ min tɛ kalata sira ye donc o la kalata bɛ exiger maa min bɛ sira wɛrɛ fɛ min tɛ kalata sira ye donc u bɛ pression k'i kan dɔw b'u ka aide tigi la donc dɔw b'a fɔ i kana se a la an ka jamanaw kɔnɔ u bɛ gɛlɛya modèle bɛɛ ta ka i sɛgɛrɛ c'est pour que k'i lana kalata in sira fɛ a ɲɔgɔnna kana kɛ olu fɛnɛ fɛ yen donc parce que kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ de ye donc raison pour laquelle olu yɛrɛ fɛnɛ b'o fɔ donc u tɛna se k'a fɔ mɔgɔ si ye ko an kana taa kalata la mais u b'a fɔ an bɛna siraw de ɲini sira min b'a to an bɛna kalata jɛlen sɔrɔ et o misaliya dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye hali an ka autorité traditionnelle hali n'an b'a fɔ ko o ye min kɛ o misaliya ma ɲɛ sa mais u yɛrɛ bɔra k'u bɛna candidat choisi ko président min bɛ yen actuellement ni o ye Assimi ye k'u bɛ fɛ k'a kɛ candidat ye donc n'i y'a ye olu bɛ fɔ ça veut dire que an bɛ ka kalataw de fɛrɛ ɲini an bɛ se ka taa cogo min na parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ fanga tali man gɛlɛn mais fo fanga bilali i bɛna fanga bila cogo jumɛn donc u b'o de ɲɛɲini parce que fanga tɛ se ka taa ten dɔrɔn k'i b'a bila ten cogo la u bɛ fanga bɛna bɔ fanga la cogo min na f'i ka o fɛɛrɛw de sigi sen kan ou bien n'i bɛna to yen yɛrɛ donc n'i bɛna to yen a kan ka taa sira minnu fɛ komi sariyaw fɛnɛ o siraw di a fɔra n'i bɛ fɛ ka kɛ président déjà o ye sɔrɔsiw de fɔlɔ maa bɛ fɛ k'i bɛ fɛ ka kɛ président loi électorale ko ten i bɛ bɔ sɔrɔsiya la parce que président ya ani sɔrɔsiya tɛ taa n'a fɔra k'i bɛ kɛ président dɔrɔn baara dama dɔw bɛ yen nɔ i kan ka démissionner ka bɔ olu la sɔrɔsiya bɛ olu la c'est pour que k'a yira k'a fɔ ko l'armée est républicaine armée ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ta de donc ni e tora sɔrɔsiya kɔnɔ k'i bɛna kɛ candidat ye armée bɛna obligé ka tɔgɔ e kɔ parce que an ka candidat ye sɔrɔsi dɔ ye donc o de b'a fɔ k'i ka bɔ sɔrɔsiya la i tɛ jate sɔrɔsi fɛ bilen donc i bɛ se ka campagne kɛ o sira bɛ i bolo i bɛ se ka taa o fɛ filanan ye jumɛn ye a fɔra ko le président de la transition o b'an ka charte kɔnɔ k'o de tɛ se ka kɛ candidat ye a ma fɔ mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ a fɔra mɔgɔ min bɛ président la donc n'i bɛ président la n'i y'a dɔn i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye i bɛ se ka démissionner ka bɔ o président fɛnɛ na a fɔra ko en cas de vide le président du CNT o bɛ honorable donc o bɛɛ ye sira ye n'an y'olu don o don an bɛna fɔ n ko sari nin élection kɔni nin y'a sira daminɛlen basi t'a la donc an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman b'u la mais liste jumɛnw de b'an bolo ou bien mɔgɔ 11 min minɛna ɲɔgɔn fɛ olu de bilala ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ 11 min ni u minɛna fɛn ka dabala la donc olu de bilala Musa Diko o mɔgɔ 11 donc on va fɔ ko les leaders politiques olu mɔgɔ 11 donc o de bilala waati min na u kun y'u minɛ u kun y'u kilan prison ni ɲɔgɔn cɛ mais waati min na démarche kɛra ni démarche na abouti je crois que k'u bɛɛ u taara u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Keɲuruba o mɔgɔ 11 bɛɛ kun bɛ yen et o ni premier ministre kɔrɔ n'o ye Ousmane Yusufu Mayiga ye u n'o yɛrɛ ye ɲɔgɔn rencontré yen nɔ pour que k'a yir'u la k'a fɔ an bɛna bila bon a bɛna bila ni dalila min fɛnɛ donc olu de b'o ɲɔgɔn dɔn ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ bɛn o kan ye donc n'i y'a ye k'a fɔ ko bilali kɔni kɛra ça veut dire que u bɛnna ko dɔ la bon nous ne sommes pas dans les secrets de Dieu pour que k'o ɲɛdɔn mais bɛnkan kɔni dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu mɔgɔ 11 kɔni u bilala sisan an b'an sigi ka waati tɔw lajɛ u bɛna na baaraw boloda cogo min na u bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na parce que ko mori bɛɛ n'a a jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔna na donc jamana baara fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ani jɔyɔrɔ don hali jinɔgɔ a bɛ se ka ko dɔ ɲɛ adamaden parce que a bɛ se k'i dɛmɛ ka tasuma faga donc an kana maa bɔ jamana baara la karisa e ye fasoden ɲuman ye e ye fasoden jugu ye je crois que u k'o leçon de tirer parce que o de kun kɛra fɔlɔ dɔw kɛra fasoden ɲuman ye dɔw kɛra fasoden jugu ye dɔw kɛra force de changement ye dɔw kɛra fɛn wɛrɛ ye donc fo ka n'a fɔ an ye terme modèle bɛɛ créer clarification an bɔra clarification mais yanni clarification cɛ an kun nana fɔlɔ d'abord il faut rectifier rectification kɛra bon et refondation malgré tous ces termes résultat ba tɛ ka se ka sɔrɔ donc finalement fo dan sigira o baaraw yɛrɛ la sisan ça veut dire que cap kura de dira sisan taabolo kura comme an ye méthode fɔlɔ kɛ ni o ma ɲɛ ma hakilima na donc i bɛ se ka méthode wɛrɛ lajɛ n bɛ bɔ kɔrɔlen kɔnɔna na je pense que jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ k'o sira de fɛnɛ taama sisan u bɛ na méthode wɛrɛ lajɛ pour que gɛlɛya min bɛ yen
parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ waati min na ani kɛnɛmamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na o waati o tɛ kɛlɛ wuli waati ye so kɔnɔna na a bɛ e yɛrɛ ka baara gɛlɛya e bolo n bɛ bɔ kuma la ni o ye misaliya surunin dɔ ye waraba an bɛ baro la waraba ni kɔnɔ donc don dɔ la u ka baro sanfɛ kɔnɔ de nana ka n'i yɛrɛ kalifa waraba la k'ale nana ka na kalifa waraba la mais a bɛ fɛ ale ni waraba k'u ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye donc waraba bɛ yiri duguma kɔnɔ bɛ yiri sanfɛ maintenant waraba kɔni ka kɔnɔ ma ale bɛ se ka kɔnɔ don kɔnɔ jigiya kɔrɔ mais ale kɔni t'a dɔn kɔnɔ bɛ se ka jigiya min kɛ ale ye quoi kɔnɔ ko ten k'i ko ten a ko ahɔ k'a ko ten kɔnɔ fɛnɛ ma kuma kɔnɔ bɛ yiri sanfɛ ale bɛ duguma donc don dɔ la donso de natɔla don kɔnɔ ale bɛ yiri sanfɛ ale ɲɛ bɛ donso nana fo yɔrɔ jan mais a ma foyi fɔ waraba ye a y'a to yen fo donso nana ka na bɛlɛn fo ka mugu ci a la waati min na waraba ko ko kɔnɔ k'i ye n janfa dɛ ko i donso nana k'i m'a fɔ n ye a ko don min na ne nana fɔ k'an ka bɛn e ko ne ma ko ne tɛ se ka jigiya foyi ta e donc c'est comme ça donc waati min na ni kɛnɛma jugu bɛ ɲɔgɔn na o waati an yɛrɛ ka bɛn sabati an ɲɔgɔn cɛ an kana fara farali kɛ donc o b'a to an bɛ jɛ ka kɛnɛma jugu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'i ye dɔ bila kɛrɛfɛ ko o ye fasojugu k'i sen bɔ a la ale fana bɛ se k'i lajɛ don min na ni kɛnɛma mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na hali ni a bɛ se k'u dɛmɛ a b'a tɛgɛ fila d'a sen kan donc je crois que c'est ce qu'il faut éviter bɛɛ lajɛlen ka wele en fonction de ses moyens a bɛ se ka da don faso ko la cogo min na o ka kɛ ten cogo la a ma fɔ ko ka mɔgɔ kɛ ministre ye a ma ko ka mɔgɔ kɛ chargé de mission ye mais i hakilina ka to k'i wele k'i hakilina ɲininkali kɛ karisa hakilina ye jumɛn an k'a kɛ cogo di ou bien ka to k'i hakilina yɛrɛ fɔ parce que voilà donc an b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ sɔrɔ kɛ bakuruba kelen nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen a bɛ kɛ siga t'a la donc hali sisan an b'o de laɲini kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔ minɛlen don ka sabu kɛ i hakilina ye ka sabu kɛ i ka position ye ka ɲɛsin transition yɛrɛ ma hali sisan ala ka faamuyali don u bɛɛ ni transition mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa minnu bɔlen don u ka denbaya la minnu bɔlen don u ka du kɔnɔ ka liberté privée u bɛ se ka bila cogo min na walasa jamana mago bi a den bɛɛ lajɛlen hakilina na a den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ min don a ye walasa an mago bɛ niveau min na an mago bɛ développement min na k'o atteindre cogo min na donc si o de b'an don an ka jɛmukan filanan kɔnɔ an ka thème filanan kɔnɔ n'o ye rencontre tripartite ye rencontre tripartite ye an ye min y'a la réseaux sociaux sanfɛ o y'a ye k'a fɔ AES ani an kɛrɛfɛ jamana fila Togo fo ka taa se Benin na olu Guinée Conakry olu kun ka ɲi ka ɲɔgɔn ye i b'a fɔ AES jamana saba Mali Burkina ani Niger Togo ani Guinée Conakry olu jamana saba kun ka ɲi ka ɲɔgɔn ye ka sabu kɛ u ka organe médiatique régulation min bi ta o la u kun ka ɲi ka point de rencontre dɔ k'o la le 2 de ce mois donc le 2 décembre donc i bɛ se ka mun de fɔ o rencontre in na ka da kan an ɲɛ b'a la AES yɛrɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ sisan actualité nous oblige an ɲɛ b'a la problème min bɛ yen fo ka taa kɛ fo ka liberté de presse mɔgɔ caman b'a ka dutu don a la ani ka siran an ka transition yɛrɛ ta ɲɛ ka sabu kɛ privation mulu bɛ ka don liberté d'expression na. C'est vrai ni ko kunnafoni di kan ka kɛ minɛn dɔw de kɔnɔna na donc o minɛnw kɔnɔna na sariyaw gafew bɛ yen nɔ min bɛ kunnafoni di ko fɔ an b'o daminɛ depuis charte de Munich la o charte de Munich yɛrɛ o ye universel ye kunnafonidila bɛɛ bɛ baara kɛ o kɔnɔna na ensuite code de déontologie fɛnɛ bɛ yen nɔ kunnafonidilaw kan ka baara kɛ fo ka taa se loi yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni o ye loi 2000 ye min bɛ kunnafoni di ko fɔ ensuite maintenant cakɛdaw de sigilen bɛ min bɛ kunnafoni di yɛrɛ contrôler Mali kɔnɔ yan o ye haki ye donc haki ye dɔ ye autorité de la communication ye ale de bɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni di so yɛrɛ dayɛlɛ a kɛra télé a kɛra radio ye i bɛ passer olu de fɛ yen nɔ donc olu de bɛ yamaruya d'i ma i ka se ka kɛ baara daminɛ et en même temps émission minnu bɛ kɛ olu de sigilen bɛ fɛnɛ ka a contrôler donc jamana tɔw fɛnɛ na a bɛɛ lajɛlen bɛ ten Burkina ta o ye conseil supérieur de la communication ye an ta ye haki ye maintenant u y'a lajɛ ko u ka fara ɲɔgɔn kan ka parce que ko sigikafɔ o ye damu ye an ka sigi an minnu bɛ yen ko ka médiaw régler an bɛ se ka médiaw régler cogo jumɛn donc o la u ye thème min choisi ko la régulation des médias en temps de crise waati min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ cogo di ka médiaw régler donc u nana o de kɛ tile fila baara don je crois c'était le 2 et le 4 le 2 et le 3 donc jamana na 5 AES jamana saba ni o ye Mali ni Niger ni Burkina maintenant u ye Guinée fara kan u ye Togo fara kan donc n'i y'a lajɛ dénominateur commun de b'u pays bɛɛ la donc les pays 5 ninnu a bɛɛ bɛ transition de kɔnɔna na donc o de ye to ka to olu farala o kan parce que AES plus Guinée plus Togo Togo stabiliser le voilà donc u y'a essayé k'u fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka baara kɛ a kɛra ten cogo de la hakilina ye jumɛn an bɛ se ka hakili falen bɛ kɛ cogo di pour que jamana an bɛ degun min kɔnɔ
k'u ka bɔ o jama o degun kɔnɔna na kunnafoni dila bɛ se ka kunnafoni di cogo jumɛn sariya kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dansogo ye donc voici un peu u ye o falenfalenw de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maintenant ne bɛ fɛ ka min fɔ a ko kɔnɔna toujours an ka jateminɛ kɛ n'i ko kunnafoni d'abord liberté a bɛ liberté de ko fɔ kunnafoni tɛ se ka di cogo si ni liberté tɛ donc o de la bɛ fɔ ko liberté de presse fɛnɛ bɛ bɔ hakilina dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni o ye liberté d'opinion ye ale ni liberté d'expression ne hakilina ye min n ka se an ka to yen n ka miiri n yɛrɛ ka faamuya la n ka miiri kɛ filanan ye jumɛn ye hakilina min na n ka se ka a fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye bon kuma dɔw la an ka jamana nin kɔnɔ o de ye gɛlɛya ye ne ma na ka na hakilina de san i n'a fɔ ne filɛ ka hakilina de san i t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen dɔrɔn ale b'a fɔ mun de la ne y'a fɔ mais temps bɛ e fɛnɛ bolo k'i fɛnɛ k'i ta fɔ ne ye n ta de fɔ ne ye kuma min fɔ tiɲɛ don wa nkalon don ni nkalon don i bɛ bɔ i b'a fɔ karisa i k'e kuma fɔ nin ye nkalon de don hali normalement n'a b'i concerné direct i bɛ se k'a fɔra presse min yɛrɛ la i bɛ se ka c'est comme ça ou bien a fɔra presse min na droit de réponse b'i bolo i bɛ na ka na fɔ nin kuma in fɔra ne ma ne ma sɔn ni nin kuma ye i bɛ na ka n'i ka daliluwa di mais o tɛ k'a la dɛ mun de la i y'a fɔ bon tant que ne ma bɔ o kɔnɔ maa min n'a yɛrɛ tɛ a ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka hakilina na a dɔw yɛrɛ la dan bɛ se ka kari ka liberté yɛrɛ la voilà donc tant que ne ma bɔ o kɔnɔ or kunnafoni di la bɛ yen bɛɛ lajɛlen de kunnafoni dila ye trait d'union de entre les autorités et la population parce que n'an ye ko min ye sanfɛ ni a man ɲi an de b'a fɔ nin ko min bɛ ka kɛ ko a man ɲi mais n'a ɲɛna nin est ce que an kelen de b'a nafa sɔrɔ n ko a bɛ nafa bɛ se jamanaden bɛɛ lajɛlen de ma donc an tɛ se ka kɛ jugu ye o jamana marabagaw jugu ye an b'a fɔ de ko karisa nin bɛ ka kɛ nin ko in dabila n'a ɲɛna n'a taara sira ɲuman fɛ jamanaden bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ n'a ye ko min fɛnɛ ye dugu ma si ça va pas an de b'a tɔɔrɔ layɛlɛ k'a se jamanadenw ma nin tɔɔrɔ in bɛ nin yɔrɔ in na dɛ jamana marabagaw a y'a hakili to nin na a y'a hakili to nin na o tigilamɔgɔ ni o taara ka kɛ dugu ye parce que a ye kuma fɔ parce que an ka Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ n bɛ basé Mali kan kosɛbɛ mɔgɔ bɛ fɛn damadɔ de kɔnfɔ ɲɔgɔn na d'abord n'a fɔra ko la défense de la patrie bon mɔgɔ bɛ la défense de la patrie ale ni la défense du régime en place olu b'o de ta k'o kɛ kelen olu tɛ fɛn kelen ye o a fɔra ko e ka jamana de défend mais régime bɛ en place kuma dɔw la o bɛ se ka taa jamana yɛrɛ contrôle la o an y'o ka caman yan nɔ hali an bɔra min régime na sisan i bɛ k'a ka régime ko mɔgɔw m'a fɔ k'a ka jamana contrôle la donc n'a wulila jamana contrôle la e bɛ yen nɔ ka jamana de défend donc hali ni mɔgɔ min bɛ fanga la don min na n'i y'a ye ko o bɛ ka jɛngɛ e de kan ka wuli k'i jɔ karisa i bɛ ka jɛngɛ donc défense de la patrie o ni défense du régime an ka danfara kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔw ta ye mɔgɔ min bɛ régime na don min na dɔrɔn an b'o soutenir o de ka ɲi donc ni an y'o soutenir k'o kɔrɔ ko an bɛ k'an ka jamana soutenir là c'est faux o ye fili fɔlɔ ye an kan ka min bɔ yen filanan ye jumɛn ye mɔgɔ bɛ ka journalisme ale ni communication k'u fila confond kunnafoni dila ka baara tɛ mankutuli ye quoi karisa ye nin kɛ non ni ne ɲɛna ni e tɛ mɔgɔ wɛrɛ tun tɛ se ka nin kɛ an k'o to jeliw bolo an k'o to communicateurs bolo olu ka baara de ye o ye non i ka nin baara in a kɛra a ɲɔgɔn foyi tɛ ni e tɛ mɔgɔ foyi tɛ on a vu ça avec l'ancien premier ministre o ko c'est le meilleur premier ministre Mali ma deli ka min sɔrɔ fɔlɔ o c'est le meilleur premier ministre même de la sous-région bon u bɛ kuma fo ka dan tɛmɛ a taara a ma tɛmɛ une semaine kan mɔgɔ kelen bɛ tila k'u da yɛlɛma tuguni bon a waati n'a kun ye kunnafonidilaw la minnu tun bɛ k'a fɔ karisa bɛ ka taara sira min fɛ nin ma ɲi dɛ kana nin kɛ tan a tun bɛ fisaya ma mais a waati fɛn fɛn y'o fɔ i ye kungo sɔrɔ u bɛ bɔ k'i buruja ka diɲɛ ko bɛɛ da i kan o mɔgɔ kelenw de ɲɛ b'a la sisan olu tilala ka méthode kura ko fo b'a fɔ méthode Abdoulaye Maïga parce que k'a nana méthode kura ye parce que ko Choguel bɛ méthode min kɛ o nana o contraire la e ko Choguel ta ka ɲi Abdoulaye Maïga ko ta ka ɲi a finalement fɛn fila la jumɛn ta ka ɲi Choguel kun ko sera ka parti politique la daji a y'u mankan daji a y'u kɛlɛ a y'u daji a y'u mabɔ u la a y'u mabɔ fanga la n'i nana o bɛ k'u magɛrɛ e ko dɔ in ta ka ɲi e ko nin fana ta ka ɲi o b'a yira k'a fɔ k'e ka kelen i b'a fila bɛɛ fɔ caman ye fanga min bɛ don min na o b'o de dɛmɛ journaliste ka baara tɛ o ye journaliste bɛ kunnafoni de di les faits voilà on analyse des faits o la charte des métiers fɛn fɔlɔ bɛ fɔ ko ka tiɲɛ fɔ hali ni tiɲɛ n'a b'i yɛrɛ kun kan a bɛ tɛmɛ o kan an bɛ jamana fɛnɛ kɔnɔ jamana min ko an ye diinɛ jamana ye an yɛrɛ bɛ to k'a fɔ kuma dɔ la an wasora ko 95% musulmans mais n bɛ se k'a fɔ 95% des non musulmans non de b'a le tɔgɔ silamɛ tɔgɔ de b'an na mais an tɛ silamɛ ye parce que jogo damadɔ fɔra n tɛ wajulikɛla ye mais n b'a mɛn wajulikɛlaw da kɔnɔ jogo damadɔ fɔra ko n'i y'o ye maa min na o karisa o ye munafigi de c'est à dire a bɛ k'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ a tɛ o ye kuma fɔlɔ ye jumɛn ye ko ni a ko n ko nkalon don n'i ye maa ye n'a ko n ko kuma tɛ baara nkalon kɔ yɔrɔ Mali kɔni kɔnɔ nkalon tigɛ kɔni o kɛra maaw taalan de maa fanba taalan ye bi bi in na ni nkalon yɛrɛ ma tigɛ an tɛ content filanan ye jumɛn ye ko ni mɔgɔ min n'a ye layidu ta i ye a t'a layidu t'i mɛn a b'a bɔrɔtɔ bon o fana ɲɔjɔlen bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na sabanan ye jumɛn ye n'i ya danaya d'a kan a bɛ i janfa
o fana ɲɔ jɔlen jamana in kɔnɔ donc o b'a yira an bɛ k'a fɔ k'an ye silamɛw ye mais très général an bɛ silamɛ tɔgɔ de wele an na donc voici un peu an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana la o de nana ni a ye maintenant an bɛ min fɔ autorités ye communication u ka kunnafonidilaw to yen u k'u ka baara kɛ selon règle minnu bɛ yen les textes sont déjà clairs. D'accord, mais chose en cas jamana in kɔnɔ généralement incompréhension bɛ jamanadenw yɛrɛ la olu de bɛ nin ko ninnu bɛɛ soutenir parce que kuma dɔw la ni i ye kojugu natɔ ye généralement hali ni kunnafonidilaw y'a fɔ nin maɲi dɛ généralement i b'a sɔrɔ an ka jamanadenw yɛrɛ de bɛ wuli ka kɛlɛ k'a la alors que a bɛna dɔɔni dɔɔni peut-être bi turu bɛ kunnafonidilaw la mais sini turu bɛ peut-être mɔgɔ wɛrɛw la parti politiques bɛ minɛ kuma min na jɔn b'a dɔn ko turu tun bɛ se kunnafonidilaw ma mais dɔɔni dɔɔni de don généralement o de don an kana to togo si la an ka don extrême kɔnɔ mais u ka rencontre in titre la u ye enjeu crise dɔ fɔ généralement an b'a ye incompréhension bɛ mɔgɔ caman na a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko ni jamana bɛ crise la ko journaliste ka ɲi ka yɛlɛma ka kɛ jamana défense tabaga de ou bien ni jamana ni jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na alors que i ka kuma la journaliste ye dɔrɔn an bɛ se k'a fɔ très digne ou bien médiateur de don i bɛ nin ta lamɛn ka nin ta lamɛn ka fara ɲɔgɔn kan k'a di e ta ye olu ta fila de donc i kɔni k'i jilaja u bɛɛ ka wagati kelen sɔrɔ u bɛɛ ka se ka kuma k'u hakilina défend i ka u bɛɛ ɲininka ka ɲininkali tɛngu la bɛɛ ka na n'i ka prévu ye mais n'i ko période crise généralement Afrique de l'Ouest la dɔrɔn a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ hali fanga yɛrɛ kɔnɔ ko période de crise journaliste ka ka caméra yɛrɛ bila yɛrɛ ka tugu jamana ɲɛmɔgɔw n'olu ko yɔrɔ min lagɛ caméra t'a kɛ bilen na ale yɛrɛ de b'i sigi k'a fɔ ne y'a ye donc c'est pas la peine ka caméra yira o la n'o tɛ kuma caman fɔra an yɛrɛ ka jamana in fɛn an bɛ crise min na kuma caman fɔra la mais toujours i b'a sɔrɔ idéologie de bɛ jamanadenw na jumɛn de bɛ se ka kɛ hali sisan walasa u bɛ se ka bɔ jamanadenw na cogo min na k'a fɔ journaliste nakun tɛ ka jamana défend hali n'a sɔrɔ a b'olu ɲɛna n'i ye nin kuma in fɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ten hali média minnu bɛ jamana wɛrɛw bolo o b'olu défend certes a b'u ka politique dɔw défend mais an b'a ye kuma la u bɛ u ka président yɛrɛ u b'u bolo jɔ u ka président yɛrɛ jogo la kuma dɔw yɛrɛ la u b'u ka président jugu wele o tɛ kɛ problème ye kuma dɔw la u bɛ parti dɔw yɛrɛ wele journaliste yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ni nin parti ɲɛmɔgɔ nana fanga la ale bɛ gɛn ka bɔ jamana in na mais a bɛ micro d'a ma a ka kuma mais anw fɛ yan o tan tɛ yan généralement. I b'a dɔn min ye an ka gɛlɛya ye parce que dɔnbaliya quoi dɔnbaliya ko ye dibi jugu belebele bon o de bɛ anw fɛ yan nɔ c'est-à-dire an t'a dɔn o ye kelen mais mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'a dɔn o ye kelen mais u tɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ quoi. o fana bɛ olu bɛ fɛ dɔrɔn u kuma kulokɔrɔ dumani o de ka fɔ u ye donc n'o o fɔr'u ye dɔrɔn u content na quoi hali u t'a ɲini bilen k'a se ka ko wɛrɛ kɛ quoi donc dɔw de fana ye o faamuya o de ye u yɛrɛ kɛ sisan an b'a fɔ min ma ko vidéo man donc olu t'a ɲini bilen comme déjà mɔgɔ bɛ fɛ ka kuma dumani dɔrɔn de mɛn donc minnu sigi bɔlɔlɔ sanfɛ dɔrɔn ka kuma dumani dɔrɔn de fɔ u bɛ nin sigi nin kɛra tan fɛ nin kɛra yan fɛ i yɛrɛ b'a dɔn cɔ kuma fɔcogo e b'a dɔn tiɲɛ tɛ a b'i lataa min de an b'o de fɔ nkalon b'a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲɛ ça ne sert à rien mais i yɛrɛ bɛ tila k'a ye kɔfɛ n'a gɛlɛyara olu yɛrɛ bɛ tila ka bɔ tuguni karisa dɔ de tun ye bila fili la olu t'a nɔsi on a vu ici l'exemple ici Mali kɔnɔ yan nɔ fanga min tɛmɛna minnu tun bɛ IBK nɔfɛ n'u ko Buwa t'a bila fiyewu yɛrɛ ko ni Buwa bɔra ko maa si tɛ yen mais an y'a ye Buwa bin na dɔrɔn o kelen de tilala ka na tuguni o de kelen bɛ ka nin kelen u yɛrɛ kɛ transition soutienbagaw ye olu de bɛ ka mɔgɔ tɔw neni non karisa tɛ transition fɛ est ce que fɛ yɛrɛ o bɛ fɛ kɛ mun de ye an b'a fɔ bamanankan na ko ni nin ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ fɔ i ye quoi tiɲɛ tɛ baden fɛn ye tiɲɛ de bɛ laban tiɲɛ kɛra cogo o cogo i bɛ se ka tiɲɛ fɔ karisa bɛ ka nin min kɛ hali n'i m'a fɔ kɛnɛ kan i bɛ se k'a fɔ a tigi karisa bɛ ka nin min kɛ nin sira in man ɲi mais bolo ni sira ɲɛna bɛɛ de ka lafiya b'o de kɔnɔ mais an bɛ to nkalon kɔnɔ ten don o don nkalon finalement fo nkalon yɛrɛ tila ka an yɛrɛ dun an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ bɔ yɔrɔ min na donc fo jamana kɔnɔ an ka o de faamuya k'a fɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo an b'a ɲini an bɛ solution de sɔrɔ a la mais nkalon tɛ a solution ye parce que n'i ye nkalon kɛ solution ye nkalon nana i lataa sanfɛ cogo o cogo don dɔ la a bila i kunna ko nkalon kelen bɛ tila ka i ladigi mais n'i ye tiɲɛ de k'i taala ye tiɲɛ mana commencer ka i mangoya ko cogo o cogo c'est vrai u b'a fɔ ko tiɲɛ fɔla man di mais tiɲɛ mana i mangoya cogo o cogo don dɔ la a bɛ na fɔ karisa tun ye nin kuma in fɔ dɛ an t'a ka tiɲɛ segin a ma donc o ɲuman ye min ye an ka bɔ olu kɔnɔna na an k'a bila an kun na k'a fɔ ko ni ko gɛlɛyara cogo o cogo an de kan k'a ɲɛsin a ma kunkolodimi fura o tɛ kunkolo tigɛli ye i bɛ fura de ɲini a la ni gɛlɛya in bɛ ne ka ɲɛmɔgɔ la a gɛlɛya bɛ se ka ban cogo di ne jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a la e bɔ i jɔyɔrɔ kɛ a la a bɛ kɛ sababu ye ɲɛmɔgɔ bɛ tilen e yɛrɛ bɛ tilen n'i y'a ye an ka ɲɛmɔgɔ lafiyalen don jamana in kɔnɔ yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi o de don parce que kɔmɔgɔw de ye c'est à dire an ka baara ye min dira anw ma hali constitution yɛrɛ u y'a don a kɔnɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ don a kɔnɔ dɛ veille citoyenne an de kan ka veiller baara bɛ se ka taa taabolo fɛ cogo min na n'u bɛ ka jɛngɛ an ka fɔ karisa i bɛ ka jɛngɛ
n'an y'o kɛ n'i y'a ye jamana mun développé la ni démocratie bɛ jamana mun kɔnɔ ko démocratie b'u développé dɔwɛrɛ tɛ o u jɔr'u jɔyɔrɔ de la donc u bɛ ɲɛmɔgɔ de kɔlɔsi k'a sɛgɛsɛgɛ hali wari jamana nafolo kelen n'i y'a dun sɛgɛsɛgɛli boli i nɔfɛ an y'o ye yan nɔ tubabu jamana quoi hali faransi min n'an b'a fɔ faransi bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan mais u ka ɲɛmɔgɔ a tɛ k'u la ko ka wari dun hali kɔsa in na cɛ bɔra ka livre min sɛbɛn nin livre kɛra fɛn ye Bourgi ka livre n k'aw de fɔ wari tun bɛ bɔ an ka farafin jamanaw de fɛ ka taa di a ma malgré k'ale ye président ye Chirac mais a kun tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen ta a ka jamana kɔnɔ parce que n'a y'a ta a nɔ bɛ ye wa sɛgɛsɛgɛli boli a nɔfɛ donc prétexte bɛ kɛ a bɛ bɔ farafinna de ka taa di a ma ko dɔw yɛrɛ tun bɛ wari bila jimɛ de kɔnɔ ka taa di a ma parce que contrôle t'anw fɛ yan an ka ɲɛmɔgɔ an t'u contrôler an t'u foyi sanu ni jamaw bɛɛ histoire y'o révélé an bɛ tila k'an plaigner k'o bɛ k'an ka fɛn bɛɛ suɲɛ o bɛ k'an ka fɛn suɲɛ a sɔnna k'an to min a yɛrɛ bɛ ka d'u ma cadeau la a suɲɛna k'anw to min n'anw jɔ parce que an de m'an jɔ a jɔyɔrɔ la an de ma ɲɛmɔgɔ kɔlɔsi an de y'a bila an kunna dɔrɔn ni min nana fanga la dɔrɔn n'ale ye min kɛ o de don c'est comme si jamana nafolo ye o tigi poche kɔnɔ wari de n'ale a b'a ɲin sɔn a b'a jugu sɔn bon tant que n'an ma o fili in bɔ an ka taabolo la ka an ɲɛsin nin baara in ma maintenant an bɛ taa maintenant yanni n ka bɔ hakika ko in kɔnɔ an ka kunnafonidila dɔw bɛ a gɛlɛya kelen in kɔnɔna na donc il est temps que vraiment an ka o fɔ an ka aki bon ne kɔni t'a dɔn kunnafonidilaw yɛrɛ de bɛ yen mais bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ten on réfléchit différemment dans un château que dans une chaumière donc philosophe côté c'est vrai que kunnafoni la tuguni kun bɛ ka kunnafoni di u b'a baara kɛ fo ka ɲɛ an t'a fɔ ko tɛ kunnafoni dɔn u b'a dɔn kosɛbɛ kunnafoni ka di u b'a dɔn mais u bɛ hakilila in kɔni tiɲɛ na u ka baara taabolo sisan an tɛ k'a faamuya c'est vrai mɔgɔ min ye kuma fɔ a ko ko o bɛ kiri ka bolo kan an ta dɔn o la o ye kiri ka bolo ye mais kunnafoni di so min ko a nana kuma o la an ma dan kanga d'a ma yɛrɛ fo ka licence yɛrɛ ta k'a minɛ olu la o fana juguyara dɔɔnin dɛ est-ce que o ma c'est trop sévère on a vu les cas avec le conseil cyber du Burkina olu yɛrɛ nana ka na raconter olu ye avertissement de mise en demeure mais o ma dan sigi baara la o ma foyi kɛ mais an ka mɔgɔw taara fo ka taa ka taa licence yɛrɛ minɛ émission joli bɛ a chaîne sanfɛ mɔgɔ joli baara kɛ émission kelen kama émission tɔ bɛɛ jɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ donc émission kelen a bɛ se k'ale fɔ bon nin émission in a y'a émission jɔ émission kana kɛ bilen tout ça an bɛ se k'o bɛɛ faamuya o mais ka émission yɛrɛ tɔ bɛɛ jɔ émission minnu bɛ ɲuman o kolon o c'est à dire on a jeté les bébés avec l'eau du bain et n'an ko taa ni kiiri yɛrɛ ka bolo kan an bɛ se ka hali gɔri dɔw la mais comme an tɛ fɛ ka taa o bolo kan parce que o ye min titré hali o ye gɛlɛya dɔ bɛ la ko supposé tentative mais n'i ma supposé c'est bon est ce que an bɛ se k'a confirmer wa a yirala télé la de wari filɛ nin ye mɔgɔ min ye wari di an t'o dɔn wari dira maa min ma an t'o dɔn wari kɔni yera mais kiiri yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko karisa jalakira karisa ma jalaki tant que ni kiiri ma kɛ on est présomption d'innocence o kaw bɛ na yɔrɔ bɛɛ o donc ni journaliste bɛ kuma e bɛ kuma ni conditionnel de ye o la n'e ma kuma ni conditionnel e bɛ se k'a affirmer wa e tɛ kiiri tigɛ k'a fɔ kiiri dɔrɔn de bɛ se k'a yamaruya de k'a fɔ ko in kɛra mais à tout ça la tɔ bɛɛ ye présomption d'innocence de o la journaliste i bɛ kuma i b'a bila conditionnel la ou bien o ye min kɛ nin supposé nin an bɛ se k'a fɔ ko o tɛ fili ye baara la quoi mais avec nin défi bɛɛ bɛ nin jamana kɔnɔ i yɛrɛ ye Burkina ale avertissement de di observateur Pal Gaba min ko Mali la ko général Galaw garadiw bɛ bi i b'a fɔ sanji cogo min na an y'a ye méthode malienne na ni a y'o appliqué o kɛra ka joliba ka fɛn retiré peut-être ni jamana tɔ ninnu est-ce que ninnu bɛ se ka vision kelen adapté cogo min na k'o bɛ se ka régulation k'u ka jamana na hali n'o y'a sɔrɔ certes an ɲɛ b'a la défi dɔw bɛ yen o y'u bɛɛ la commun n'o ye jamana naani bɛ transition kɔnɔ Togo peut-être ale touché le dans les pays frontaliers mais est-ce que ninnu bɛ se ka vision kelen ta k'u ka jamana la baara alors que an dun b'a la hali u ma méthode kelen ta k'u ka fɛnw kɛ i b'a fɔ k'u ka décision dɔ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ an t'u da ɲɔgɔn ma mais est-ce que ninnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que jamanaw réalité tɛ kelen n'i ko k'i bɛ na i ka jamana réalité kɛ ka suma jamana wɛrɛ réalité ma i bɛ fili de kɛ quoi o de la bamananw b'a fɔ ten cogo la ji bɛɛ n'a bolisira de don donc ni ko kɛra waati min na e de b'i sigi k'a lajɛ e ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn ni a ye mais n'i ko k'i b'i ka ko ta k'a suma jamana wɛrɛ ta ma i bɛ sɔn ka fili kɛ dɛ ko kodan ko ma o ye ko lanɔgɔ de par exemple sa ni conseil supérieur de Burkina n'olu ko b'u ta k'a da hakɛ ma ça veut dire ninnu ye licence retiré a tun bɛ olu fana b'u ka journal kun datugu mais i m'a ye a ma kɛ ten ya parce que olu y'a ye c'est pas la bonne solution bon aki fana a ma se k'a fɔ regret b'u la nin waati in na peut-être m'a bisigiya parce que de fait que u y'a ye Burkina ta tranché cogo min na an bɛ se k'a fɔ waati bon comme recours gracieux donna an bɛ se k'a fɔ u ka segin o kɔ u ka jisuma dɔɔni kɛ u ka ɲamaku ji la quoi
pour que am se la situation apaiser parce que déjà au ordre de dira jamana nyamo fait il faut apaiser la situation bon apaiser le tsaka nyona anyi bala olu blala bon olu fene ka segi ko uni kuna fundira fene kana kari nyona o fene ka dama hore parce que ne ba do kuna fundira fene tene usigi ko akola de tantu anya ye banjugu ye déclaration kun do kun mais déclaration kera mo chama maka fo ça tarde à venir oui bon atigri akete ntugo la fene ko mo be pressé ko jugu parce que ko dusmago o te fato goni na yani to gas malif so ngawuli ko be ke basi kono tante buka tandu ma folo voir démarche be sina pour que cadre nous na siko nous na siko mais en cas de maintenant nous siko maintenant parce que mais non il te green atani méthode fortueuse quoi na fa ki aga ko na ki tan méthode fortueuse et tan méthode fortueuse ne boli bitana don peut-être kuma ka on fora ça o ko ko be démarche kala bu démarche bu ga nyoko yewke ba nous ay ça va pas nyoko yere na fa ta la blé antana ça ga nyoko blé donc méthode wara be nyini o kofe bashitala voilà mais amba bisigiya ko antena c'est au niveau ma jamana nyama wala ko apaiser nane ma nyani politicien ya apaiser akwa jijani kuna fundira ofene aka apaiser parce que kuna fundi joro ka bon kosobe jamana konnana kuna fundi yera joro bon na kosobe démocratie kono mi fora anyi kuna fundilo de keleke wala sa démocratie bese ka instaurer malla bon naw ma se ka dovra ke enfane joro la bashitala mais ni à la contre tripartite na amse ka conclusion du mani tiré amse ka jumere de tiré ni à la contre na follow est-ce que ni fin rebondissement na ken na est-ce que à la contre wera obe bolo darawa bon akan ake leçon de follow wirama parce que ulu yara mi akilna soro ku ka farna ko ake donc Michel Anyumai kuna foni kan ake chugo jume en période de crise o ekele maintenant ulu ka baraye parce que journalisme ko formation ke watibe le journalisme en période de crise ou bien journalisme sensible au conflit journalisme ko fonke concertation ke ana formation ke donc olu mu fene régulateur wi no lu fene ya nyona ke amba besiga fo ko fene sira nyu ambari donc ola abato hakilo be fale kasa e take chugudi ni crise mo ko fi aw sira ka jere chugudi ibo kay miselay yere bulu par exemple Burkina bu ya ta jere chugudi na sa ni oye avertissement mise en demeure peut-être au fond de le son de fenanga ki bolo chérin mo ram ya keni o le ke anga ke am folo ka avertissement ke folo avertissement ma nyama fo émission mi yarbe ka ke émission jo folo pendant 3 mois émission mi ka jo no fene ma nyi sisa émission yarbe si permet ka bo gri kono o de étape yo mais te gri ngata chaîne yere koni vraiment o ne koni bolo vraiment o koni c'est trop quoi ça a été trop et on les supplie wa se go donc fana be leçon de wuke donc nous fana kan to kan fe nyona fana ke ou demande non che siga foi dans rapport présenté en cas jamana nyamogo la no transition nyamogo rapport présenté la ambaye ka fo traditionnel de 100 au 100 rapport be présenté mais ni na amse ka bilan jumane tiré kuma juma on de fora ou ke uye juma on de fenke ka fuka se yuruku la amba akle jigin ka fo o kledi sigle no yuruku li keleli de ka moko jamana wari bi che moko mulu fe ka blaw era pochi kono o kledi sigle no rapport bo ani fere mulu se ka dan karolu la fugata si jamana wari récupérer luma d'abord même il faut flebaro ye folo ka donc fo chageda no ye sumali ke minodi ni ko sumali ke kunyi ka hakere do donc hakere doli alebe bara noya amba fo san wari ka dun yuro be ni be mais en général mogota adon avec ka chugo mina donc faut que baraka daw ko ngasika bla en place baraka dam menana sega ke oluka ka toka o gafe bo ka di marabagaw ma pour que quoi idée de soro chakedaw ka oye anakun folo amba mi fene fo comme mo do beto ka fo sambi sa démocratie kuma fo ke ko jamana ci bon ne sambi sa démocratie ka barakel lindo di fene o clé hydronte bureau de vérification o sira en place depuis ataka wati de kora ka yi inspiré canadien ka modèle là a wati yere Canada nyemo do boran fe no Michael Jean donc o ko fait de atete ni bla en place aucun régime démocratique au clé fene au bla en place croix sous ibeka donc ni baraka même nous ka to ka fa ko chageda wala ni majembe donc ambe seko ofo comme wa fa ko démocratie sambisa o jamana reti bon ni démocratie sambisa baka barado yam seka mifu parce que we sera ka sumali ke minendo bla en place anga seka don wari munumbe fo jamana kono a wari ko be chogoti flana emi chageda no fene flanga blanco na ka fo ko uga barate dore ka dysfonctionnement allez ni performance c'est-à-dire majam ire be chakeda la ka kuma oleka abete ko wari dunai parce que do bablo ni rapport bordo bolo ko wari de duna donc war ma dune
u b'a fɔ nin yɔrɔ in na nin cakɛda in na nin majɛ in bɛ yen majɛ bɛ se ka kɛ dɔ de y'a dun majɛ bɛ se ka kɛ baarakɛda kun n'a fɔra kun ka miliyɔn 1 don san kɔnɔna na a ma se ka mɛn ko ayi 500 dɔrɔn de don donc parce que u sen sumara performance ɲɛnama kɛ baarakɛ la ou bien fɛn wɛrɛw nana facteur wɛrɛw nana jamanadenw banna k'a sara maintenant jamanadenw banni k'a sara nin est ce que cakɛda yɛrɛ de ma se k'i wuli jɔ a jɔ la ou bien mun de don donc olu b'o o dɔrɔn de yira kɛnɛ kan donc o de bɛ wele ko rapport o de bɛ ta k'a di ɲɛmɔgɔw ma olu fana tɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbagaw ye olu ka baara dan ye n'olu y'o kɛ a bɛ sɔrɔ ka bila kiiri ka bolo de kan ni sɛgɛsɛgɛli ko bɛ yen k'a dɔn wari de dunna wa ou bien a ko bɛ cogo di kiiri tigilamɔgɔw de yamaruyalen bɛ k'o kɛ pôle économique bɛ yen o financier bɛ yen o kama ko fo taa se kiiri bulon tɔw ma très bien u bɛ to ka rapport bila ka taa cour suprême na olu bɛ enquête kɛ hali n'a y'a ye avion présidentiel équipement militaire a dɔnna olu ka rapport de fɛ o k'a fɔ ko ni majɛ in kɛra baara la a ye taa kiiri ka bolo kan kiiri k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn mun de kɛra a la an y'a ye kiiri daminɛna hali ni kiiri ma kuncɛ fɔlɔ donc c'est pour montrer que mɔgɔw kana bila u kunna ni rapport yɛrɛ dɔrɔn ko wari de dunna wari ma dun mais kiiri bɛna sɛgɛsɛgɛ majɛ dɔ bɛ yen kɔni a b'a fɔ yelen kan ka kɛ nin yɔrɔ voilà majɛ dɔ bɛ yen majɛ min kan ka ɲɛɲini olu ka baara y'o ye filanan ye jumɛn ye u ye rapport min di ɲinan BVG ta n y'o ye ale ni n ye Okule ta ye n b'a bakuruba fɔ parce que u ye rapport min di rapport min ka ca kosɛbɛ BVG ta yɛrɛ 284 pages je crois donc yɔrɔ kɔni o bɛ caman bɔ dɛ rapport 2023 Okule ta fɛnɛ bɛ yen ka fara o kan tuguni u ye fɛn dama dɔw fɔ u ye baara minnu yɛrɛ ye minnu ça va pas jamana kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kan ka o misaliya jira a ɲɛmɔgɔ fɛnɛ tɛ ka misaliya jira dɛ n'i kɛra Mali ministre ye min demandera i fɛ i ka bien k'an ka déclarer hali CNT mɔgɔw bɛɛ kan est ce que fonctionnaire bɛɛ yɛrɛ kan ka ouais mais fonctionnaire tɔw olu kun banna o ma parce que u kun dɔw kun bɔ a la INTM y'o kɛlɛ kɛ ko bon ni ta ma ɲɛ dɔ bɛ bɔ a la ka dɔ don a la donc olu maa si t'a déclarer bon o ko kɔni bilala yen tɛ sira la mais ministre ta ni fɛn kɔni ça c'est obligatoire parce que u bɛna poste politique de la fɛn fɛn poste politique la a fɔra ka taa k'i bien déclarer mais rapport in n'a yira la k'a fɔ vraiment ministre min y'a déclarer a ka dɔgɔn dɛ donc 4 ou 5%. Donc voilà sur 28 à 29 ministres maa min y'a déclarer hali kan ka misaliya jira kan b'a ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ mais obligation aw de ko c'est une obligation mais pourquoi tɛ kɛ voilà c'est ça la question quoi n'i ma kɛ sariya sɔsɔ de don sariya sɔsɔ de don o la bɛ u b'a don rapport kɔnɔ parce que olu tɛ a juger baga ye olu bɛ ka da rapport kɔnɔ k'a bila ka di ɲɛmɔgɔw ma olu tɛ ka baara dan de filɛ nin ye olu tɛ kiiri tigɛ donc sariya sɔsɔ de don parce que sariya de y'a demandé et c'est jusque dans la constitution même le président les ministres c'est dans la constitution ni i sigira ouais a kan ka kɛ jagoya quoi ni i sigira dans les 8 jours ou bien dans les une semaine qui suivent là ko i kan ka bien déclarer nin fɛn de bɛ n bolo nin fɛn de bɛ n bolo i bɛ taa déclarer cour suprême na bon hali sisan constitution kɔnɔ u ye yɛlɛma don a la u bɛna cour bila en place spécialement a kama ni o ye cour des comptes ye donc désormais a bɛ taa cour des comptes de la donc rapport in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu tɛ k'u ta kɛ aw dun bɛ k'a fɔ ko a yurugu kɛlɛ aw yɛrɛ tɛ ka misaliya jira ko yurugu kan ka kɛlɛ cogo min na o fana bɛ mɔgɔ dabala ban dɔɔnin dɛ o ye fɛn fɔlɔ ye min ma kɛ filanan min n'i y'a n bɛ se k'o fana fɔ cakɛdaw la fɛn dɔ bɛ kɛ cakɛdaw la u b'a fɔ o ma conseil d'administration pour que se ka sigi ka kuma cakɛda yɛrɛ kan cakɛda degun bɛ cakɛda kɔnɔ conseil d'administration de bɛ sigi k'o yɔrɔ discuter ale ni orientation min kan ka di cakɛda ta ma u b'o de fɔ ye ko a ka dɔgɔn bi na cakɛda min fana bɛ ka kɛ o kɛ ni m'o kɛ o tɛ ka kɛ est ce que annuel ye caman ta ye oui annuel o bɛ se ka fɛn kɛ donc wajibi ye ni baarakɛda kan ka miliyɔn 1 sɔrɔ i b'a sɔrɔ a tɛ se ka tɛmɛ hali 500 000 kan parce que a tɛ ka a sigi ka degun minnu baarakɛda la a tɛ ka se ka sigi k'olu degun fɔ ka se ka orientation fɔ cogo min na a bɛ falen donc o fana ye majɛnba ye min bɛ rapport ninnu kɔnɔ ko o tɛ ka kɛ donc voici des choses o ye min bɛ ɲɛmɔgɔw concerné n'o bɔra yen min ye jamanadenw fonctionnaire minnu bɛ yen foroba baarakɛlaw bon u ye caman fɔ olu la vraiment an b'a to kiiri tigilamɔgɔw ko olu sɛgɛsɛgɛ parce que inspecteur des finances kumaw ni inspecteur des douanes kumaw ni minnu bɛ yen nɔ vraiment musakaw fɔra u ka bɔ ko la u ka sara t'u permettre ka musaka min ye o sera ka ye e bolo cogo di ou bien so yiri bolo ni ko yiri bolo i ka sara yɛrɛ t'i permettre k'a sɔrɔ fiyewu donc an b'o o to kiiri ka bolo kan kiiri b'o o sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka o yira an na o jaabi mana kɛ min ye an na o dɔn
Amadu okay alisi sa alaka kiri ka se ka nye doni kola wala sa jamana kono exemple bi se ka disto na iye kuma kelen ne for mi men be resume généralement au début an ka jamana in chama la marali gele no exemple yira a be safe mo kono ka amase ali ka exemple yira be duguma mo kono ko ni doy ma ke muna be damina alela donc ne re mi ka bien déclarer mi me eduguma e ko ka clé ne abise ka tokodi donc bakuru bakmana kontani kuma bibolo mi me se ka jamu kan dala che foka se ankatem sabaina d'accord yurgu kelali na me proposition de madoke mimi marabago concerné mimi en ref ne concerné amada mine marabago la folo nous fait yurgu ka kele na fo ka fo ko na ka bo slogan parce que le ko kube fa ka kele ama fo de donc o ka misala mayira kamba nyamo tonflé donc yere kan ka misala ay donc au folo jume jeya transparence baraw ketugula transparence te se ka ta ni bien déclaré tala ale ni barake dawla ni bara une prestation kan ka tani jama dunga kuna funia ala les prix des prestations dans les administrations là akana ke dogoli koyi aka afficher yorowla amakala mais au moins ni afficher les men no bisa kala maka do soro mayira ani fanye joli misala e jume ne tara docteur sola afara ko nganga nyo ka fane docteur ko ala de imana ta jigini na ubi nyara la jak madola ka purifier ani jigini ni jigini wari no machine ka purite kele no dépend peut-être complication min kera durant le temps bon au cas be kan afficher en cas ni accouchement simple do au périphlène ni intervention no kera au périphlène mais ité période nyara de bilaje madola ka purifo bon donc il faut la transparence na mi fa du quoi kele il faut la transparence ni transparence té barate saka ke jelia kono o solution court terme flana jume ladria mambe bla barala fo eka ladri ne te ladri bara me gelade parce que e aklibe e poche konande e akilite jamana yere e ba table kuna ko me ka wari mduni baram bul ne tata jamana taridu ne ya du akolo na se mogoroma akolo be saka na retourner al e recontrôle boni ma ke ladri ka barake ni oy do oba un islamien kuma mfoni un dîner kuma mfoni ni islam mo islam ngam ga ladri manga shoni ke sabana solution flana sanction sabana à court terme sanction tant que sanction te mama be ko e min na o min na ko e wari du fo ka misala de mo bolo quoi i ka mine datuguri doron tere e wari mu i ka sara ni doron te fene de i ko fait dommage intérêt parce que i da mana na polu ta ka du manga min du dommage intérêt de kanga o sara donc o de misala ye mais anya e ka fo kuma do ne rewe ko do ya ben jigala tege akola misala simple e jumai wati mina 40 ko kumbeno ni 40 kera gelea bay jamana kono mo wula ka dama kasiki abla bolo sa fama fe ka dénoncer ko na tara commercial la wafo 40 te ube ko na wasa ba ibuna na wana ni pour 40 ka glanga da ima Allah ke kama flo kuma tiara bolo ka anya ministre communiquer de boka fo ko 40 prier ni na tara commercial fo 40 prier ni mais ni tara ni police ka ba glanga de mo ne bisa ka mo ke sebene ka ale nganyo or ale de kunga enquête ubla kata o ko nyini mamunu tege manata commissaire min tege manata la ou bien ni agent de ka ke no min tege tala la ka o ke misala be ka oye bon ni moira ça veut dire que ite faka kele donc il faut que anga odro bala ni mo wera ka to kata service nuna alo ka tiro bla kata enquête ubla no bolo ils ont les moyens pour faire ça kata sega lu ke ka don de gumbeno ni dénoncer limun kera o to tege da o sega ka laje ni agent mi mena ala ikanyangi no kera ariba al anyayi école don ou plaignano examen manake defu manake kumata diplôme mene attestation mene o ko war sara ko attestation mene attestation no baba de abi difu ona nyono ni mo yolu mi dénoncer quoi o ku jija ko wuli ka sega ke sanction ka ta ola maintenant solution long terme e jumai anga marasege so anga baraka ni en dambe c'est vrai ou ka foko retour au nouveau programme d'éducation aux valeurs mais avec ka slogan yi anga marasege so parce que malay mamere ko fadento ante so fadento duma ba bibina o kara waso line ni sera fadento do bi waso ode donc anga sego folama anga ba fadento la parce que al demsenu mi la moni ay fadento te dore wal fendi ika wal fendi ka toy al demsen la mo ku mba dore ni tara kenema ni mo dum ndima ku kana dune al ko demsen na do be dum ndama ba banga du ube nana ba be nyo ha ba nyi ku lay folori ni baye jessica be saka amene ni ba ma jessica jamais atamene ay demsenu la moni oy mam la no o sera yo ni tara bar faso do barka dala est ce que bisa war shuya ita shumyo flana e jume an kun ba fo de ko misi